Assalamu alaikum. Abal Maken Ludo. Alors, dengue pour ma prochaine. On a toujours pas continuer. On a pour la même mécanique informatique basée là. Donc, on a continué. On a vidéo duru warona. Mumba informatique basée pour Manguna. Donc, on a vidéo tamane na anya yi. Donc, on sait qu'à nombre il n'a pas chiffre jateau yelema kabo système de la kana système là il n'a pas un vidéo terminé na ambora décimal la kana octal là donc kasoro kabo octal fana na kana décimal là donc biam na miye tu vois du même c'est kabo hexadécimal la kana décimal là ani kabo décimal fana na kana hexadécimal fana na donc amna damna mina amna bo hexadécimal la kana décimal là donc pour les gars c'est 600 angoko hexadécimal amna angoko hexadécimal ale chiffre tan ani wɔɔrɔ de b'a la donc ka bɔ 0 la ka taa f la angoko ka bɔ 0 ka taa 9 la ani décimal bɛɛ kelen i b'a jate 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ni sera 10 la donc a de bɛ 10 représenté b o bɛ bɛn 11 ma c o bɛ bɛn 12 de ma d o bɛ bɛn 13 de ma e o fana bɛ bɛn 14 ma f o bɛ taa bɛn 15 ma donc sisan comme chiffre tan ani wɔɔrɔ de bɛ donc an bɛna an ka chiffre fɛn fɛn bɛ yen n'an bɛ fɛ k'a yɛlɛma an bɛna o bɛɛ multiplier par 16 i n'a fɔ k'a bɛɛ kɛ sigiyɔrɔma 17 donc an bɛna o ye sisan a bɛ bɛn donc an b'an ka chiffre fɔlɔ ta min ye 6 ye parce que an ko k'an bɛ fɛn ninnu daminɛ toujours par la droite i n'a fɔ arabu bɛ kalan cogo min donc n'an y'a daminɛ 6 la sisan an bɛna ye 6 multiplié par 16 à la puissance 0 en gros o bɛ bɛn 6 de ma mun na parce que an ka vidéo tɛmɛnen ninnu bɛɛ la an y'a yira k'a fɔ ko mathématique kɔnɔna na bɛnkan dɔ bɛ c'est à dire fɛn fɛn bɛ à la puissance 0 a bɛ bɛn kelen de ma donc fɛn fɛn bɛ à la puissance 0 c'est comme si 1 de kun don donc sisan c'est comme si n'an ye nin traduit sisan c'est comme si an ko ko 6 multiplié par 1 donc o bɛ taa bɛn 6 de ma donc c'est comme si n'an ko wɔɔrɔ sigiyɔrɔma 10 ani wɔɔrɔ chien fou donc fɛn fɛn bɛ yen ko chien fou mathématique kɔnɔna na bɛnkan de don a bɛ fɔ a ma k'a bɛ bɛn kelen de ma donc c'est comme si n'an ko ko wɔɔrɔ sigiyɔrɔma kelen donc o bɛ taa bɛn wɔɔrɔ de ma donc ensuite an bɛ taa don an ka chiffre filanan na min ye e an ko ko e o bɛ taa bɛn 14 de ma donc o 14 in sisan an bɛ n'o de ta ko o multiplié par 16 à la puissance 1 donc 14 sigiyɔrɔma 10 ani wɔɔrɔ siɲɛ kelen o bɛ taa bɛn 200 ani 24 de ma donc n'an bɔra o la an bɛna don an ka chiffre sabanan de ma min ye 7 7 o bɛ bɛn 7 de ma donc an b'o 7 ta o sigiyɔrɔma 10 ani wɔɔrɔ siɲɛ 2 donc 7 multiplié par 16 à la puissance 2 o bɛ taa bɛn 1792 de ma i n'a fɔ 1000 ani 700 ani 92 ani 2 donc n'an bɔra o la an bɛna an ka chiffre naaninan ta an ka chiffre naaninan tɛ dɔwɛrɛ ye ale ye 0 donc an bɛna kɛ 0 multiplié par 16 à la puissance 3 0 i n'a fɔ fu sigiyɔrɔma 10 ani wɔɔrɔ siɲɛ 3 bon fu kɔni i mana o da sigiyɔrɔma joli a hakɛ min ka di i ye fu kɔni i mana multiplier ni fɛn min ka di i ye a bɛ to fu de la fu ye fu de donc a bɛ bɛn fu ma donc sisan an bɛna min kɛ an bɛna nin bɛɛ ta sisan k'u fara ɲɔgɔn kan donc fu n'i y'o fara 1000 ani 700 o ni 92 o ni 2 ka 200 ani 24 fara kan ka tila ka 6 fara kan o bɛ taa bɛn min ma o bɛ taa bɛn 2000 o ni 20 o ni 2 donc a bɛ taa bɛn 2022 de ma donc an ka ni nombre hexadécimal min ye 07 E6 o bɛ taa bɛn décimal la 2022 de ma i n'a fɔ 2000 o ni 20 ani 2 donc comme an bɔra hexadécimal la ka na décimal la donc an bɛna contraire de kɛ sisan an bɛna bɔ décimal la ka taa hexadécimal la bon comme an y'a ye binaire ni octal la cogo min an bɛna o cogoya kelen de kɛ an b'an ka chiffre kelen de nombre kelen de ta min ye 2022 donc an bɛna o yɛlɛma ka taa hexadécimal la pour ka se k'o kɛ c'est très simple an bɛna continuer an ka division successive ma donc an b'a tila par
16 i n'a fɔ an b'a tila tan ni wɔɔrɔ fo ka taa jate bɛɛ ban. Donc a bɛna min di a bɛna o de di hexadécimal la sisan. Donc sisan pour ka se k'o kɛ donc an bɛ 2022 ta i n'a fɔ 2022 an b'o tila 16. Donc c'est comme si fɛn 2022 i b'o tila mɔgɔ 16 ni ɲɔgɔn cɛ. N'i y'o kɛ a bɛ taa bɛn mɔgɔ kelen kelen o bɛ taa bɛn 126 nka 6 bɛ to kɔfɛ. Donc an b'o 6 ta an b'o sɛbɛn. An bɛ tila k'o 126 ta k'o tila 16 wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ tuguni. Donc o bɛ taa bɛn kelen kelen bɛ taa bɛn 7 de ma mais 14 bɛ to kɔfɛ. Donc an b'o sɛbɛn. Donc o 7 tuguni an b'o ta k'o tila 16 wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ tuguni. Donc an b'a ye fɛn 7 tɛ se ka tila mɔgɔ 16 ni ɲɔgɔn cɛ parce que mɔgɔ 16 ka ca ni 7 donc a tɛ se ka tila. Donc an b'a kɛ 0 fɛn min bɛ to kɔfɛ o ye 7 ye. Donc sisan an b'o de ta donc ka daminɛ dugumana na ka yɛlɛ. Donc 7, 14 ani 6. An ko ko 14 hexadécimal la o bɛ sɛbɛn ni E de. Donc an ka 2022 o hexadécimal o bɛ taa bɛn 7 E 6. Comme chiffre 4 de kun don donc 0 bɛ taa kɛ o ɲɛfɛ quoi. Donc o de kun don a yira nin video kɔnɔna na. Donc o hexadécimal fɛnɛ bɛ kɛ cogo min, c'est-à-dire ka yɛlɛmali kɛ ka bɔ hexadécimal la ka taa décimal la ani ka yɛlɛmali kɛ ka bɔ décimal fɛnɛ na ka na hexadécimal la. Donc aw balimakɛ de kun don Malikura chaîne in na. Donc k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw ka lamɛnni la. Donc an b'a fɔ ɲɔgɔn ma ko aw k'an bɛn semaine nata ma n'Ala sɔnna ma an bɛna video kura bɔ. Donc toujours an ka nin cours in na n'Ala sɔnna ma an bɛ continuer fo ka taa ban. Semaine o semaine an bɛ video kelen bɔ. Donc a ye continuer partageli fɛ, a ye continuer lamɛnni ni filɛli la. Donc a ka video a ka kanu k'a liker k'a partager. Aw bɛ se ka commenter ni yɔrɔ min girinya n'aw bolo ou bien ni yɔrɔ min ma faamuya aw bɛ se ka ɲininkali kɛ commentaire kɔnɔna na n'Ala sɔnna ma n bɛ bɛɛ jaabi n seko damayira la. Fosi t'a la. An b'a fɔ k'aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ.